Gore Institute n'ale kɔni dagaro bɛnnen don Senegal ma n'ale ka baara ɲɛsinnen don mara kɛko ɲuman o baaraw ma ale ka san o san lajɛrɛba min bɛ farafinna Sahel fan sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan o tako 5nan o nana kɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako école de maintien de la paix la ɲinan ta baaraw kɔni o bolila mun kan o de ye sifinnakaw u sen bɛ se ka don mara kow la cogo min na ani bamanciya wale minnu n'olu bɛ Sahel jamanaw kɔnɔ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Colonel Alu Bagayogo n'ale kɔni ye école de maintien de la paix o kalanko o ɲamaba ye ale bɛ a da don sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kun jumɛn b'a to u caman u bɛ taa bamanciya wale siraw kan an k'a lamɛn. Dɔw dusu kasilen don ka se ko ko kiiri tɛ tigɛ a cogoya la dɔw dusu kasilen don parce que u yɛrɛ ma taa ekɔli la u tɛ foyi dɔn n'an ye jateminɛ kɛ denmisɛnnin minnu bangera san 2012 ka na se bi la ou bien minnu tun ye san 10 ye san 2012 u bɛ san 20 na bi san 20 u bɛ yɔrɔ minnu na u ma tenitigila ye o yɔrɔ la u ma docteur ye o yɔrɔ la u ma infirmier ye o yɔrɔ la c'est à dire que u ma jamana yɛrɛ lakanabagaw u m'olu si ye donc olu caman ba fana filɛ nin so il faut que olu ka dɔn ka dɔn u ka kun bɛ mun na donc caman fana ka kun ye mun ye parce que ko jamanaw tɛ yan jamana lakanabagaw tɛ yan nɔ o fana bɛ se ka kɛ kun filanan ye bon an ye kun sabanan fana mun jateminɛ fana k'a fɔ dɔw fana bɛ yen a caman fana bɛ yen u bɛ don a la ten pour que u bɛ se k'u yɛrɛ lakana ou b'u ka communauté lakana cogo min na u ka kabila lakana cogo min na parce que n'olu ma taa mɔgɔ wɛrɛ de bɛ na u ka kabila mɔgɔw minɛ u bɛ n'u ka misiw minɛ u bɛ n'u ka sagaw minɛ u bɛ na donc olu ye kun caman ye an ye minnu faamuya la. Ni kun y'a to sifinnakaw olu bɛ taa bamanciya wale siraw kan olu dɔnna u bɛ se ka o kunbɛn cogo di sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya olu yɛrɛ fɛ a bɛ o fɛɛrɛ dɔw olu fɔ an ɲɛna. Ni jɛkulu ɲɔgɔnnaw mana sigi u ka se ka dɔn u ka kuma ɲɔgɔn ye u ka kuma ɲɔgɔn ye u ka kuma ɲɔgɔn faamu parce que n'an ye jateminɛ kɛ jatigɛwale min bɛ ka kɛ sisan limite t'u la dan t'u la k'a fɔ k'u bɛ Burkina de dɛ u bɛ Mali la dɛ mɔgɔ minnu don u bɛ se k'u ka kow labɛn Mali la sinikɛnɛ u bɛ taa fɛn dɔw kɛ Burkina Faso sinikɛnɛ kɔta u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ Niger u bɛ se ka taa donc olu bɛnnen don u ka kow dilanni na cogo min na il faudrait que an ka sifinnakaw fana ka se ka bɛn ka ɲɔgɔn dɔn o cadre kɔnɔna na pour que an bɛ se ka kunbɛnli min kɛ o bɛ se ka nɔgɔya ou bien n'a kɛlɛli daminɛ pour que a kɛlɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ni lajɛrɛ belebele in fana kun dɔ tun ye sifinnakaw u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye cɛmancɛ fangaw olu kɔnɔna la Sahel jamana la cogo min na mara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ wa sifinnakaw u bɛ se k'u jeniyɔrɔ o fin o kɔnɔ cogo min na Mokhtar Ousmane Sy n'ale kɔni ye sifinnakaw masala o ko kan ale b'a ka fɛɛrɛw o ɲɛfɔ an ye. Sifinnakaw ka dɛmɛ min bɛ se ka se cɛmancɛ fanga mɔgɔw ma o ye ka u bilasira ka sifinnakaw ka jɔyɔrɔ ko jateminɛ kosɛbɛ baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ transition ɲɛmɔgɔw bolo ni dugu saba ninnu na u ka jateminɛ sifinnakaw jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se k'a d'u ma u ka se k'a ye a kɔnɔna la parce que olu bɛ ka fɛn fɛn kɛ sifinnakaw de ta don a tɛ se ka kɛ sifinnakaw kɔ donc sifinnakaw ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ mun ye fana ka mɔgɔw sensibiliser ka kuma ɲumanw fɔ hakilina ɲumanw di pour que laɲini ye mun ye ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye a laɲini fɔlɔ ye mun ye basigi ka se ka na a kɛnɛ a dugu saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sécurité ko la stabilité ko la donc je pense que n'i ko sécurité n'i ko stabilité sifinnakaw jɔyɔrɔba de b'a la. Kurutum Bagayogo n'ale ye sifinnaka ye n'ale fana ye kunnafonidila ye wa n'ale sen bɛ ni lajɛrɛ belebele in na ale yɛrɛ kɔni nin tile fila kalan a ye mun tɔmɔ a kɔnɔna la a bɛ o fɔ an ye. Donc ne hakili la ni forum in non seulement a b'a to Sahel jamana ka d'a kan Mali bɛ yan Burkina bɛ yan Niger bɛ yan Sénégal bɛ yan sinon Côte d'Ivoire yɛrɛ bɛ yan nɔ a b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɔn mais an b'a dɔn an kelen kelen bɛɛ an ka organisation na association walima politique bolo la an bɛ ka mun ninnu kɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn ka se ka baaraw kɛ farafinna kɔnɔ walima an bɛ se ka hakilina ni hakilina jumɛnw ta ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka an ka baaraw an ka association baaraw an ka politique baaraw la taa ɲɛ halisa. O la sa nin kalan ale bɛna kuncɛ ni jumɛn ye sifinnakaw u ka laɲini ye jumɛn ye Sahel jamanaw kɔnɔna la fo ka taa bila Sénégal ani Côte d'Ivoire Tariba Traoré ale bɛ o fɔ an ye. Ala y'an garizigɛ Mali garizigɛ don na ma dɔ san wɛrɛ a bɛ se ka taa kɛ jamana wɛrɛ la ne bolo nin ye occasion de ye sifinnakaw ye k'u ka damakasi kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a mana kuncɛ an bɛ ka taa sɛbɛnni fana kɛ sɛbɛn bɛ sila ka bɔ an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka damakasi kɛ san wɛrɛ ta t'u b'a sɔrɔ damakasi ninnu sira ka lawaleya. Mali, Burkina, Niger, Côte d'Ivoire ani Sénégal o sifinnakaw nin kɛnɛ kan u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ donna nataw la u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na mara cogoyaw la ani gɛlɛya min b'u ka jamanaw kan
olu fana u bɛ se ka u jɔniyɔrɔ fi o la cogo min na walasa u ka jamanaw olu ka kɛ jamana basigilenw ye. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.